basi la Korman toro demaya do amba demaya be toro sen amba baje na mu don ni fembe fo zaidu ngo afai o fai ni afai a dunko di nga afole ayana akoko koyi ko atina ben ale material la de dori sedu borane fa forola nga jate mino mi yirana abay mi fo kinyado nya soro sedu ye bamana kamale yere atarani bolola negedi no ye baki ko don tegala abta se sanganina ne bolo de benaka kalaya kuma na yara fa baki bontegala ay baki bontegala a wulila kata ma dunka dambaka delili kunte foye aka fembo iyera la mimbi fusaya ni kusube akon wulila kata dimseni do abena fam don yame nyome akakan anga fakuma ta wele anga akakuma ka sonjila sabula mogo ni ye fen fo ni yana ko abeka cogo mina na makete akakan kuma temena ni mogo mche ika wele ka yira la ka fo fe min bi o kofe ambi kuma fakuma ta fe akana aka chala sigila sabula ni ayira la zaidula ka fo ko o faye akaka anga kuma fakuma ta fe dori écouter le côté aywa obuke min jaran o de tuno aywa be sira yini fe sira bibolo kambi sufu name Allah bani. Sira? Somogo bedi. Bashi foite. Kwari mantorote. Mantoro foite. Siglanta kana. Aywa, isigi sira. Kwari bashi tila kwa. Bashi foite na. Somogo bedi. Bashi foite la. Ifa ni bawo. Bebe. Kwari mantorote. Mantoro foite. Sira ni wela majuguya. Allah kana ke juguma. Tu de sirama. Ka be fe zedu ka musolado. Duguin dun kono ya. Be ni zedu nyongambolo. Ni hakili bala. Fatumata demusonin ka kokera ambenya na ya. Iwele kunte do were me fe ka do bolo juman be bolo zaidu ka kola Bajara bolo foite ne bolo zaidu ka kola ne ni be zaidu fe wana alete aka gelenga furu ngani yani mukobere me yeke ka bamanan ko tombe mbolo la mbolo yere bi tona tude na nanya fone ne ta auka kanun da mina wato do nka iya ko jate mina wa
ayi ne m'a jate minɛ ayiwa bamananw ko ko dɔ ka di mɔgɔ ye o b'a sɔrɔ I ka hɛrɛ t'o la Bajara e ka nin kumaw bɛ ka ne lasiran dɛ ayi o ka ni e lasiran o fɔ kun de ye walasa ka kow jateminɛ k'a ɲɛ o dɔn kalo donnen don dibi la n bɛ tile 15 d'i ma kalo kura alamusa laban n bɛ kow jateminɛ min m'a b'o kɔnɔ n b'o ɲɛf'i ɲɛna nka kana ɲinɛ ko tu de nana furuko kuma fɔ mɔgɔ tɛ se ka fali di mɔgɔ ma k'a kunkolo minɛ a la wa n'i ye kuma fana di maanifin ma ka tila k'a kan minɛ I ma hɔrɔnya ko ye ni ne kun y'i wele kun ye ayiwa n y'i ka kumaw mɛn baasi foyi t'a la ne bɛ na fɔlɔ ayiwa k'an bɛ so fo b'a mɛn k'an sɔɔni k'an sɔɔni Amina kori baasi t'i la Amina n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ e bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan cogo di tan wala n'i taara dugu fan o fan fɛ u bɛɛ bɛ k'a fɔ k'e bɛ ka Zɛdu ɲini Siran I fɛnɛ sa n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ e ma furu Zɛdu ma I ma kɛ Zɛdu muso ye fɔlɔ ne b'a la ka Zɛdu ɲini n ka magoɲɛci de la mun kelen pe de la ne tɛ lafiya o la wa Amina n'i m'a ɲini ni ba dabila n na forontɔ k'i la yanni n ka fɛn farima wɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ t'e lamɛn e tɛ se ka ne lamɛn Bijanyamo nana barola barodiara misali mo mana don yorola don dia tote amman go oni wala fa bi se bi kuna duo ki ala Malo Robasti là Dimadi Robasti Zaidu Nam tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisalenba de don Muna n kun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la ne ye baara jugu dɔw kɛ kɔsa in na a bɛ n'i sɛgɛn kosɛbɛ baasi tɛ ma nimisa dɛ n maloyala de Zaidu tulo b'i la ji bɔnɛ tɛ se ka cɛ o ye tiɲɛ Sunkalo ne hakili b'a la e ni ne ka ɲɔgɔn ye laban ne y'a f'i ye kɛlɛ fanga tɛ ne la a wuli ka jɔ n'a cɛsiri tɛ n na ni fɛn fɛn ka di i bɛ se k'o kɛ nka ne b'a la hali bi i b'i sɔn e ma tiɲɛ caman mɛn i tulo la sa wa sisan kɔni
ne bɔra tiɲɛ in bɛɛ lajɛlen kalama nka ji ka kalan waati min na o tɛ maa bolo dɔngumaya la e mun kɛ Amina la an ka to yen ni jaabi ka bɔ fɔlɔ n bɛ na ni wolo ba ti fẹ́ bi kun do kire la tana mu fo sa Sira ni na Amina cɛ wa awɔ foyi den kelen tɛ ni na Amina cɛ Zayidu kana to mɔgɔw k'a fɔ i ma ko sama ka tila k'a fɔ i ma k'i zonza Amina kelen bɛ ka dugu fan bɛɛ k'a senɔ ye yala yala ani boli ani tagama ani ɲininkali la min bɛ yen nɔ i t'a ɲɛfɔ ɲɛna joona a ka juru de b'i la wa walima i n'a bilala ɲɔgɔn na wa walima a ka mun de bɛ e bolo i t'a ɲɛfɔ ne ɲɛna joona yanni ka na ne sigilen bolo da cɛjan kan na Sira foyi den kelen tɛ ni na Amina cɛ Amina ne bɛ ka ne ɲini kun min na ne yɛrɛ t'a kun yɛrɛ dɔn k'a kɔn e ɲininkali ɲɛ ne ye Amina ɲininka ne ma kan jɔlen foyi de sɔrɔ Amina da kɔnɔ k'a fɔ k'ale mako de bɛ e la baasi tɛ mɔgɔ si t'i welebaga fa nini ni m'i kɔsegin cɛbakɔrɔ b'i n'a fɔ nɔɔsi e bɛ fɛ k'o fari de da Sira mun kelen pe de la e bɛ ka siga ne la ka taa se fo nin yɔrɔ ma ne de y'a f'i ye foyi tɛ ne na Amina cɛ ne ye nin faamu min kɔni bɛ yen i k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna joona Sira ne bɛ e de fɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ wagati min na sisan dusukasi ni kamanagan de ne t'a la ye n'i deli yɛrɛ de i kana fɔ k'i bɛ foyi fara o kan foyi den kelen tɛ ne na Amina cɛ Amina ni dɔgɔnin de ye nka n t'a dɔn a bɛ ka ɲini kun kelen na e kelen ta in tɛ maa wɛrɛ y'a fɔ ne k'a bɛ ka ne ɲini nka ni ɲɛ dar'a kan ni fɛn o fɛn bɔra o la n b'o kumakuru k'i ye ayiwa n y'a mɛn baasi t'o la i hakili latigɛ awɔ n'o tɛ ne kun siranna dɛ an ka taa kana sira an tile ba ne de ye dɔɔnin di e ma ka suya d'i ma k'i dege kɔrɔti dilan na k'i dege suruku dilanni na mais don kelen si sunkalo ne m'a f'i ye n k'i k'a kɛ ni juguman ye i kɛwale kelen bɛ k'an kun ma suli dugu kɔnɔ sabula ko tubabudennin ka ko tɛmɛnen kɔfɛ ko hali bi e bɛ Zayidu kɔ ba ne m'o fɛn kɛ wo ne dun y'a f'i ɲɛna n ko ne daga wuli terikɛ den de ye Zayidu ye Sumalo dɔnni ne de y'a d'i ma n'i ma to n b'i bɔ i foroko la bɔ ɲɛkɔrɔ yanni k'i sisi Bintu nin dun ye mun nama ye Bajara kabini ne bɔra a kalama ko Zayidu ka nin tununi in kɛra wa an bɛ k'a ɲini an tɛ k'a ye ne ni Farigan de bɛ ɲɔgɔn na san 20 nin kɔ n labɛnnen ko n bɛna den min ka faya ɲɛf'a ɲɛna
n'a fɔra ko o den nana tunu nin ko in ye dabalibanko ye dɛ. A bɛ deli ka taa yɔrɔ jumɛn ni jumɛn na? An y'a ɲini dugu in fan 14 bɛɛ lajɛlen na an m'a ye. Zɛdu ka nin tununi in fɛ n ɲɛ tɛ ne yɛrɛ sigilen na fo ka n fari bɛɛ bɔ n na. Fari kalaya ani jatigɛ o de bɛ ne kan. A bɛ deli ka nin kɛ wa? Abada nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛ. Sabula n'a bɔra a bɛ wagati damadɔni kɛ a bɛ don so kɔnɔ. A bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la an y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛ an m'a ye. Bajara jatigɛ min bɛ ne t'u yɛrɛ kan bi Dalimasa dɔrɔn de b'a dɔn. Tu kaka i ka furaw tobi i k'u min k'u ko walasa i fari bɛ se ka sake i yɛrɛ ma. I nana min fɔ n y'a mɛn wa an bɛ ɲɛɲini k'a la. Ayiwa i ye minnu fɔ n bɛ t'olu kɛ nka a kɔni ka di ne ye halisa i k'i seko kɛ Zɛdu ka se ka ye sinon ne t'u ma lafiya dɛ. Ne bɛ na. Ayiwa k'an bɛ so fo i bɛ n ka foli fɔ Umaru ye. Ni muso in sɛgɛnna. I nana laɲini de wa walima i nana kɛlɛ kura de bolo da? Ayi ne ma na nin si la tu ne nana de i ka yafa ne ma. Ka yafa i ma Sunkalo Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ayi o ye dimi kan de. Ne ye ko camanba de kɛ k'a sababuya kɛ Zayidu ye. Ni y'a faamuya Zɛdu ka nin tali in na i nɔ b'o fɛnɛ la? Ayi n dɔn t'o la. A tu tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a fɛ i ka yafa ne ma. Sunkalo Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ nana k'i ka yafa ma i bɛ yafa a tigi ma nka a n'a kɛcogo fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na. N'o tɛ yafa deli kɔni tɛ kojugu ye. O tɛ kɛ jugu ye o nka a kɛko ɲuman fɛnɛ o fɛnɛ bɛ mɔgɔ wasa. Baasi tɛ n'a ma k'i ma baasi ye ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Latigɛ. Jɔn? Bajɛ don. Kɔri man tɔɔrɔ t'i la? Baasi tɛ. An ba. Latigɛ. Ne Bajɛ ni tɔɔrɔ bɛ maa kan bi i si so kɔnɔ. Ne tɔɔrɔlen don hakili la. Awɔ. Zayidu kunnafoniya tununnen don an na. O kɔfɛ ne muso Fatumata o fana bɛ san de wa a bɛ dugu de wa? Ma kɛ Dalimasa ye k'a dɔn. E dun dakawuli teri don. O ye se kun ye yan. Bajɛ ne y'a fɔ i ɲɛna n ko i ka nin waleya tɛmɛlen kɔfɛ i mana tɔnɔ o tɔnɔ sɔrɔ a la i k'i sigi n'a ye. Sabula don caman tɛmɛna
ne tɛ Fatumata yɔrɔ dɔn wa kabi a nana an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ɲɛ tɛ ko la jango ka taa ɲini o ye tiɲɛ nka ne kan ka n denkɛ dege faso ani bulonda la ne kan ka an ka laada kɔrɔw yira a la o ye tiɲɛ baasi t'a la kɔni nka ani Fatumata tɛ ɲɔgɔn fɛ sabula n bɛ n terimuso dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n b'a dɔn kosɛbɛ ayiwa n y'o fana mɛn latigɛ nin kun ye n nakun ye n bɛ sira ɲini jara sira b'i bolo ko n ba